alhamdulillahi rabbil alamin bamanan re Roro bona fula mafo ibiti godi amela tano mafo bismillah o jaranye ikakene kutobe bashitena bashitila amela tano ibala tano ewa mafo here me ko ya la tano mala tano la kama wotalo ko nale ko abisati nyini ko bela bo ala kama wobe tano la peut-être mo ka famu chodo nga ay ko ni ya ene yake yumake akwale mo tola kwa we amako bala sabula ndaro kama mo ka famu chodo nga misira mi flana mi fo ngone sonoma namu sabula ne ala bison ati yininga awo voilà ine min ka kabo dima awati fanana abana bamanandre makroba ko yoro sababe hadamade ni tara ni mo wajuju nyela chugudi e fi nya famu ni ma nya famu fana ita famu tuguni fo nya goli o chen ko ni tara docteur Sola kataka maka do ka soro bana bato dalolo do de saraka wili ko ni ma meri ni mo wajuju tuguni e fi ba soro e fi ba meri ka kenya e tumi famba eja o chen docteur Sola fen caman be na mo kala d'accord parce que iba yin pamba na kenema te sonu ma ni krikena atiketa ngani tara docteur Sola ya klara ta utigila mo ko dalen ya tesga yere ke fuye abla iba donga fo feno be se ba be mimbulu o kanga mo kala ayo ko ni bora ko ni tara kaso bombola ka kaso down le jotu yero bolo kata un songo kuma ko to ko kuma datugula iba soro je yero kun soro ja herelo oche yero kun soro monto soro la al fote sabula mako mayi mako bulu mako kan yero bulu lagbo ni tara kaso bulu ibo de famu ka foko ni bi yero bulu nam ibita yoro min kadiye min kadiye boke nam mado we soro belebele ka fara kenya kan sabula ni bi rabulu fuitu kenya ko fe fuitu bawle ko sabana ko ni tara kaburu la ka soro eni ma muntumbe takamala ga pangal ko sigo do dingala ga datu ka taka toyi ko bi mirika nyetle ba o ti obi laban ko fo aba blanc amadon la ka fo ko fuite able mimi tu bada nyina ma kono namu fon fe mimbe abeba ni tara kaburdo la wala sutral kero la ibi o famu ye kusu bo famu no mi ladi ka foko me ko minata ati anabandono la imuna na folo soro chugo nam donola anaban imana togo soro chugo donola be ban imma ke nyama e chugo donola na ban ana foko nyama koro flenyi ni koroma ban jeno wasay côté banana ban asayre na ban Allahu akbar ko boni yorosu sabako ni tara ko ni mamiri mo wajitu kuni abe fochugor la mo abe adama denga haklinda jira sabula ni banama illadi kasumi illadi sami illadi ablo koro wajira ka foko haklito tigila Allahu akbar haklitala awo sini hakli bila nunu milladi awo nunganga tuika jatimno ke ka yelema do kudola akuma bana awo bismillah bi jumaye namu février kalo ekle temps ani kelen soro samba fla ni mugani fla namu o fasiri bo semni ke fasiri gafu kono amna la ya ferete folo mi ka sika o kuma bodo nyefo mo ko e fameli ka sika sura ko dola tubarakallah comme Mali d'aujourd'hui oye bi Mali bi jogodi aywa bi Mali ko ne akuma ka chan kuso akuma ka chan ga o kelo no ka sementia ka foko ANP kono o ku koni ye dantelu ke kadam na samba flantan woro la ka se salongo ma samba flani mwani kele nam o ku sera ka baradi maba tan ani shikini koma o ko ulula iba maba tan duru ka baro sera ka soro jaketa dogomanu ani kumabanu kono nam o ko meme talike TP o ko futla ka o fana chama siki singa nam NP nyamgo ka dantil sebenodu tubarakallah
ka jira fana ka fɔ ko Chorno Umar Hassan Diallo ko nafko yere jago afentigia ale minane do ko stratégie la ko muna ale kelen ne minana ni ko senfɛ ne to do olu kelen do ka jugo ko do fɔ o bolo no do la ko do kala ma ko stratégie la ayu o mi refana tali ke bara do ka bara tiena ka dansi ka bara la asekna hukumu kona ka ko tarakiri la jira ka fu kan se fo wori million keme sawasara ako tongoro ablandan naam aywa l'indépendant ale ke mega sementia ka fo ko Denmark kunga ka barabulu la kuralo la be nyina nga fo sawre samba flani mo woni sawaga si samba flani mo woni wolon flama musaka ko se fo wori milliard keme ani bisaba jateba o ku kon ye o ko glo folo naam fasirwa ko ne nyinga ni minke ko yala ko bañ ma nga tomu mi Denmark ko ambala ka ta uluka deme jolila mali kono wa ayu abi ako tara ko min jurula o de ka fuka gelami be mali ni français sa takuba kula nam o fo Denmark kele ci ko ne la segina ko abi ta o de jurula ble ayu CNT nam ko abina bo ma kemeni ma mo ni kelina kata ma kemeni binani ni wulon flana walsa jamana de fama ka o yere ye ako kono ablay akara bulomba yola awo parce que bulomba jate de kemeni binani ni wala wala awo dewa ngani jate ko kala ci o fana ayu awo mingi talike mali jamana lakana go stratkela ko ba man ci kono yere ni na bi ablay aha o sabula ko hali ko sayna ko ma mo kan duru nyona olu ko ni fagaru la ko ma tanjati nam olu minana ka ke kasula dewnye nam o ko jawo kala mison ka to min be wele ko coordination des commerçants détaillants olu ka congrès ta ko sawana ko baro bina ke ablay aha o marché kalu inkli tan ni saba alaga yorona ko ben kuma ka kolanga ku nya fam bien leso katanye asementia ka foko sedao ni Francika gerende munu mala ka siri malila ablay ko Senegali jamana don ko ne wulla ka ujo wasa ka mali singoro madu ko sula suka konyo senfe we la jawali min da konyo su wala konyo choka dama ala nan ko 600 dan mi dama ko no bu dama ko ne nyede ko abi damata me ko jugo aborot lo ngela utawa kara nal makoy la da sigino kundo fo ko la da bi akago angol la da sigini kundo ga sisa bi gela ko jugo wala abi kuma ka chan mais ala kana paranti fana ta yiri la duni paranti ta kana yere fana ni o bana bu homu sey nabi mine uti ko no gane hagli ka kana hagli de ni bujeta don do bujeto pour la sambil mer la antara ko toy ni yonu ka fini no gole no go jelu no ko muru ngo ya mer la muru ba bol ay fa ma ayta ngo ay sedi no matino fu ba utafu chena ko nun jatelo ne akilla la da sugu de do dron nga manga da matame wallahi ko male fini tu ka nyam ko konye kuna fundira do wule ka kun kalandu ma o kuna fune di kuna funu munu kanga define tu kana munu manga di o ka bala jele nyafo ka brembre ka falam faje ga duma o ka falam fraksi ka duma ble ayo o kana ke dro o ka fo jawgu ango hakli na fo fana mani o nga be fana tifo beti fo nye me jawgu fana nga hakli na fo fana u fana gona ay hakli la fote utito straka ay wa d'accord information ko politique mo kon dofrali chama jafanga ka ko jama famba ta fe shwel ka to fanga nyamgala politique ko siraka ablay o ko mi la fam talike Umar Marako ni a jew o munu ko minen lo ka sawu ke ku yedne nuke o ku ka kiriko ke kalokle temps ade duru natay nam ablay nan aywo o mi la fam talike malini français o ko kelemi kon ko dala kele de do ablay ko kuma num kele malaka ke kuma kawnde la ablandan kuma kan gaza na kololo bina sama de o chen o ko mimbi talike balofon son gila lable o ko a gelab na si atime anga dukono no na sabula ko fetman be no lutna na soro o mani de no kala du godo musu fe ni gado mi to rundi mi na am fana bu muridi kuma ka chana jate minaka ko akula juna sika tola
surasi kononton ani sigidala mɔgɔ kelen k'olu kun bɛ bamaciw bolo Mali cɛmancɛ la k'u kɔni sera k'u ka yɛrɛ mahɔrɔnya sɔrɔ. O ye hɛrɛ ye. Le Sphinx ko ka tiɲɛ fɔ Birama Ture ko la ko Birama tununa ko a bɛ san 6 bɔ ala nana ko min kɔni ye ko jɛlen ye ko a fatulen don. A fatulen don mais suma ye. O de kama tubabu b'a fɔ porté disparu tun t'a fɔ k'a fɔ tiɲɛ ko porté disparu comme suma ye fɔlɔ kibaru ma ye olu bɛ sera k'a fɔ a fatura mais mɔgɔw bɛ miiri k'a fatura. parce que dalu ma sɔrɔ fɔlɔ min b'a jira k'a fɔ k'a fatura n'o dalu ma sɔrɔ donc an b'a fɔ k'a tununen don. o ko tɛ k'a tununen don. nka ninnu ko kunnafoni minnu fana b'olu bolo ko a man ka ye ni labilen. Alahu akibaru. o la nani. ayiwa. min bɛ tali kɛ Burama Ture ko kelen na ko a kiri ko kɔni bangera ka nominali min bɛ Karimu nɔfɛ ani Musa Jalo ko banger'o ma k'u nɔbila kun ɲinina ko k'u nɔbila ko banger'o ma bilen nka ko kiriko kɔni bɔra communicati bolo ka taa di communicisi ma. ayiwa ni tele soir de Bamakɔ yan. soir de Bamakɔ don. ale ko di. a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tɔn ka mairie kɔnɔna na ko jɛkulu marifatigi dɔw kɔnɔna tasuma don a la ka kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen jeni. Union européenne ni nazaraw ka ɲɔgɔn kunbɛba ani farafina ka ɲɔgɔn kunbɛba février kalo tile 17 ka se a tile 18 ma k'a bɛna kɛ Bruxelles. parce que i b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko yala ko nin tɛ barika ni takuba tɔ su dontɔ ye wa. ayiwa. ko ɲininkali tɔ min bɛ yan Nicolas Normand ni ale ye faransi lasigiden kɔrɔ ye ko polisi territorial kɔni ye cogo ye bamaciw de bolo jɛkulu marifatigiw bolo ka ban ka marifa bila a bila ye. o kɔni ye tiɲɛ ye. Mali tribune an b'a kuncɛ n'o ye. a sɛbɛntiya k'a fɔ ko sukaro sɔngɔ jiginni kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ko a kuma cayalen don kosɛbɛ ko dɔw b'a la ka sariya labato dɔw t'a la k'a labato. Atayer Maïga n'ale ye festival sur le Niger Seguar ɲɛmɔgɔ coordinateur ye ko a sɛbɛntiya k'a fɔ hali k'a sɔrɔ gɛrɛndɛ sirilen don Mali la ko jamana 31 kɔni sera ka na seko ni dɔnko ɲɛnamaya ka tulonkɛ kɛ a bilandani. damu ni hɛrɛ la. awɔ. ko sifin 30 jate olu fana kalanna mɔgɔ adamadenw ka hakɛw lafasali fɛɛrɛw. naamu. ani jo sariya tɔbɔtɔ fɛrɛw la Bamako yan nɔ ko sigira sen kan kulu min bɛ wele ko mouvement pour la sauvegarde des droits de l'homme olu ka hakilila don a bila. adamadenw ka hakɛ. an ka hakɛ kɔni caman b'a jɛ. caman b'a jɛ. caman b'a jɛ yɛrɛ b'a dɔn. o ye tiɲɛ. Bamanan Andre. e ye chrétien ye o tɛ yan. awɔ. chrétien maaba dɔ tun bɛ yan. bi a bɛ tiɲɛ so. ne ne bɛ galon so la hali sisan. parce que yan an bɛ galon tigɛ ɲɔgɔn ye. o tɛ wa. an bɛ ɲɔgɔn namara. an bɛ ɲɔgɔn takile ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ. o tɛ wa. awɔ. ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ. ka si jan sɔrɔ. ka mɛn chrétien ka jɔyɔrɔ la diɲɛba tun b'a dɔn. maa b'a dɔn. k'a to chrétien hali silamɛ tun b'a bonya. hali boli fana tun b'a bonya. a to bɛ li Koki Sangare. ko mon père Auguste. ale tun ye église ba ka archevêque ye. ale fɔlɔ ma kɛ farafin archevêque ye. malien. ale ye fɔlɔ. a y'a ta depuis le 4 avril 62. fo le 11 février 98 a sɔma yɛlɛma dɔn. a ma bɔ a la. 4 avril 62. jusqu'au 11 bi an bɛ 11 février 98. a taɲana don min na. ale tun ye Bamako archevêque ye. ale tun ye maaba ye. bana kuntala jan fɛ u taara n'Abidjan. bana ma ɲa. a sɔma yɛlɛma na. u nana ye Bamako. le 17. an taara Sudo. ka Sudo yan. église ba da la. n'i bi don église ba da la. yɔrɔ dɔ bɛ i b'a fɔ carré dɔ i b'a bɔ ale ka karo ni to tɛ kelen ye. bilenman don. ne tun jɛlen don a ma fɔ ne ye dɛ ne tun bɛ yen. ne ni ma dun bɛ na ala ka hinɛ Yusuf Vazi la. k'a sɔrɔ Tchino Mathieu de directeur ye anw de reportage kɛ o don ne tun jɛlen don. o don u y'a dɔn ko ale de ko ten ko a y'a sɛbɛn ko n'ale sara u kana taa n'a ye chrétien kaburu la dɛ. u k'a don église ba dɔw la ale ka kalandenw n'a ka tɔndenw ka tagama kan ka taa kala fo de ka d'a ye. ko n'u bɛ don église ba la ka taa dɔw kɛ ka bon u ka tagama su kan o de ka d'ale. ko mɔgɔw y'o kɛ o cogo la.
donc olu y'o ta ka su dɔ yɔrɔ la i tɛ se ka don église ba la ka na n'i ma tagama o yɔrɔnin kan donc ale ye mun fɔ o y'a kɛ o cogo la ka tila ka u ye danfara dɔɔni fana don a karo ni tɔw cɛ pour a ka dɔn ka dɔn ale yɛrɛ kɛra évêque ye en 1954 ale bangera Ségou le 20 juin 1925 ale waati min na a y'a sɔrɔ télé n'u ma ca yan a y'a sɔrɔ Mali télé dɔrɔn de bɛ yen a y'a sɔrɔ san o san ni 1er janvier sera maa bɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ni diinɛma o bɛ taa Musa fɛ ka taa foli kɛ n'ale kuma waati sera bɛɛ bɛ jɔn parce que ale toujours a ka kuma ni maa tɔw tɛ kelen ye et puis n'a bɛ tila toujours a b'a kuncɛ ni zana kelen ye et puis ale kelen de b'a fɔ a t'a fɔ Musa ma dɔw b'a fɔ faama ale tɛ fɔ Musa ma faama dɛ ɲɛma kuma de fɔ a b'o de fɔ Musa ko ɲɛma ale b'o de fɔ kelen ale b'a fɔ ɲɛma dɔw b'a fɔ faama ale b'a fɔ ɲɛma ne yɛrɛ ɲɛma kɔrɔ dɔn ale de fɛ ko ɲɛma n bɛna kuma kuncɛ ni mun ye o ye kuma kelen ye i k'a bila i hakili la ko b'a la ni jɛgɛ ba ye jɛgɛ misɛnw dun ka ban ko jɛgɛ ba yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dun o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ a dun kɛra o cogo la n'aw tilara tɔw la aw yɛrɛ dama tɛna o kɛ ɲɔgɔn kan ye ayiwa a kɛra o cogo la ala ka dɔwɛrɛ amin ya rabbi